aya ke to ko ala ya don miru ulla ke miru ma o bisara san
Alaka buteru. Abewa. Okay. Yame alaka budem zandu. Beta setan ulu blalasan. Setan anu woro bisikilinkan. Ala sera kamino. Jisma mimbe. Ka jisma intaka disu koro uma. Uka ke umi jino hineji. Uka daburu jene ka jiti daburu ya kelena. Jinatigu usomao. Wimba mburu ubela jene ka ji ambati uma. Abeka ke hine kanyesi amumia kanyesi belvilma kanyesi tra imana fulusoro atenya kanme niye kafe urwana na tubini pokotala atija ni sukaru tala atija o misalabe ni na fulu ereti bulu kenya bi fe fulu ola labɛn an b'a a parti sabanan filanan de lati a tɔ tora kelen min ye 15 heures wagati ye donc dugawu de don k'a ɲini or que an bɛ dege min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ dege nin kɔnɔ cogo min na an bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ cogo min na an bɔra ni sɛ 16 min ye sɛ gɛn den 4 sɛ wulen den 4 dususumaw pour que ala bɛ se ka an dɛmɛ cogo min na k'an ka jamana dɛmɛ cogo min na an dɛmɛbagaw faamaw la commerçants la an ka dugawu o bɛɛ lajɛlen ye
maa caman y'an dɛmɛ ni laɲini in na an b'u fo an jɛɲɔgɔn faama mun bɛ yen ala ka ɲɛtaga d'u ma u bɛ jɔyɔrɔ min na ala ka dɔ fara u ka jɔyɔrɔw kan ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman d'u ma ala k'u ka baaraw taa ɲɛfɛ an bɛ dugawu kɛ ekɔlidenw ye mun bɛ kalan na ala ka kalan ɲɛ an bɛ dugawu kɛ sɛnɛkɛlaw ye an bɛ samiya kɔnɔ ala ka jago ɲɛ ka dugawu kɛ bololabaarakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye burukina faso burukina kɔ kan ala k'aw bɛɛ lajɛlen ka baara ɲɛ médiaw an bɛ dugawu kɛ u fana ye ka dugawu kama ye ala k'u faga se ka dugawu kɛ an ka kɛlɛcɛw ye n'o y'an ka ala k'an fana ta ɲɛ mɔgɔ si t'a dɔn balaw mun tora a la olu tun ma siri n'a ye i bɛ se ka wurute e yɛrɛ de bɛ taa taama na ka segin ja i bɛ sa yɔrɔ de la o la an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ lajɛlen kisi dugu mun wurula ala k'o dugu sigi o sigiyɔrɔ la mun ta tiri an ku annulé ale banna ala taala yɛrɛ kosɔn i bɛ laturu da k'i yɛrɛ mako ɲɛ ka nafolo sɔrɔ ka fɛn bɛɛ sɔrɔ nka ala k'a fɔ ko ale bɛ laturu baara ale bɛ laturu yɛrɛ diɲɛ na de o de y'an ka mission ye o la an y'a fɔ mɔgɔw ye yan an ye wagati dɔw kɛ ko kɔnɔ an bɛ karabariw kɛ nka an ye nin fɔ an bɛ mun kalan ko bɛ aw de bolo ala ka bolo mission na mais ni mission nin banna don min na ani ala y'a yamaraya an ka laturu an ka kɛ kun somɔgɔw sera cogo min na k'a kɛ n'ala sɔnna mɔgɔ bɛ ko dɔ ye o ma sigi ni ne ye donc an b'o de fɔ donc o la bi ka sigi tɛ ye nin de ye sanji bɛ yen nka an b'a dɔn ala ɲɛ b'an na a bɛ k'an mako to kunun sanji nana dugu kɔnɔ sanji ma se yan dɛ o kɔfɛ sufɛ an bɛɛ jɔyɔrɔla ala y'an labila ala an tigi nin sigi da sisan sanji tigi ka tɔn an ye maa ye an tɛ ala kɔrɔbɔ an tɛ maa tigi fɔ an ja bɛ tigɛ o se masa ye alaw taala de ye o la dugawu nin ye ka burukina bɛɛ lajɛlen nafa ivoirien mun nana an ka kɛnɛ kan ka dugawu kɛ Côte-d'Ivoire ye Côte-d'Ivoire ka vote bɛ yen ala k'a nɔgɔya ala k'a tɛmɛ hɛrɛ la ala k'o lakisi ala ka bu tigi faga dugawu min don joli min bɛna bɔ ɲinan kasara balaw n'a tɔɔrɔ ala k'an kisi a ma a y'a jɔn bɛna ka tɛmɛ kɛ dabɔ kabako tɛ denmisɛnw a ye kabakuru filɛ ka na n'a ye min bɛ muru dabɔ an b'a labila ni yɔrɔ min na a y'a filɛ ni kabakuru bɛ mɔgɔ min kɔrɔ min bɛ kɛ ka muru dabɔ